ngana manga o kota sasa ani nasasa gingingi ani ganganga ko bankoma ani sonkoma ko tema sunzun ani batema sunzun sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bolo mena yiri ko sa to ani lento so fana ani lenshima ko tarabali kun do brisa meme ko kami do to fin kri aboto fin wuri chori o ko likurukle marakuru kono do ko li jurumani ko li barama dans ko ni ko hotep ni joni tuma damarka josbati ka wuruki ka bamaka tama malo yaw bani kana ka degde kologoto imotep dumia awni senanga emission mandi kono emission munaya intitulé ko ka sunku yininga sondon la nature ka sungu yininga o korodore ka anere yininga ka sungu yininga o korodore ka anlamini yininga ola ambe foli dan karmo bama no e badi samake aleme ko so promoteur ni a initiateur ola karmo kologoto dumuya yerani tuma bi anga lame jekulu befo mba fokuni jokunu sene kuku bismillah nga bi emission kono ko damre ka jo sabati ka wuru ka bamba ko ka twama aywa karmo a forateni ko mogo ko don be ko be donte ola sa ame kuma anga sokono kolo fendo kambi akono la kaw munti fendo gole ni bebado ola kuma do la bi ke mogo kono kibi fendo do ka solita do walima iba soro iba fando re don fando be ite mundo donc ori kama kuma damne na ngo ko mogo ko don be nga iko be donte ola foirete ni ibi adon kase adana kadri mana don chogo iba donne ka toto ori kama koma kote ko ka ye ka toto ka fo ka toto ka don ka toto la kramo do ame kuma chien kambi donc non scientifique na fora chien beba don en singoro fendo c'est parce que na fa fendo fana c'est na fa tanka pourquoi anta ine ka saw domestique ba fa kelen do ka chien domestique chomna pourquoi fenga woro be munu kolokadio ou ou de mos mun cha kadi pourquoi anta ine kolo domestique iba fa chien bi chomna to ça veut dire que na fa do de bala ambolo donc ambe andasio na fa do ma kata se côté ésotérique fana ambe dasio côté do ma wala ambi lame aywa ko nyingali jaran ko sebe karamo ko lugoto bi émission goni be femem ka no e she te fen dogolen tiendo nga fen chaman be o dogolen do shela emay mo ba duna o amba ma bo dakola bi kataka koromi bala na fora ko she mo hakli bita fen flade la a folo o dono e no e she chemai emay ale de be kashi ka duguje ale de be kashi ka fenworo fo sidala mo yere nyete mi ite somemi na foni she kasikame oye donoi ani sheba no e shemso flani shemso yere dama nyokonka donotala ma fi koro chama me wolo la de shemso ba fanda sokono yoromina koro chama bola de bon nango kamina kuma o kansisa awo ka klida klida yoro de fine donc aba klida yoro bna yara do ni bamananga ni ngone am bekanga se amade parce que kuma be klena ledi imaya donc klida yoro no e fine kli o e ambe mi wole la bi ba fo ko kli ko fan o de si ambe ka kli de wole san ko fan dembe bo mu kono amba fo ko kli bo kli fana kune bala e ba fa an fe sango ko don kli abi fo par exemple ko kli na nyo an fe kli li wole iba fo wole li de quoi kalana donc là si en fait mon bichie lana abi bore kono donc amba foko chie kili do parce ale be chie wele quoi ça chie bi boa kono donc là ambe afofana ko don kili ça dire parce que ni ba ni foli kera walma ni mo do ya kan la bodro iba la maka ko be jigi mo kono donc là bamananga namba foko donc ka don kili ka don wele donc là c'est un mot très fort chez nous mon bi fin chama fo donc il va essayer kili ali million no bebe kili da voilà reptile no bamba no koro kanan donc kono la kan no bebe kili ali duwa rebe voilà donc wada ni mu kono amba fo ni de mabama na ko afan ada yoro quoi voilà donc là don nambora ola chere comme andasira madame na non scientifique et jumain kata se fana mo be se ka boro jumene fois là parce que a espèce mbam fait pour les domestiques nous
donc a yira k'a fɔ ko olu bɔra sont originaire d'Asie donc i ka jate ye jumɛn o la ne ka jate ye min ye c'est que anw ka sɛko daminɛna a mɛnna fo mɔgɔw y'a miiri k'a fɔ ko sɛ ye farafinfɛn de ye sisan f'u yɛrɛ b'a fɔ ko farafin sɛ k'a ni tubabu sɛ yɔrɔ u b'o fila fɔ ɲɔgɔn kɔrɔ dɛ nka sɛ espèce n'u ye genre yɛrɛ ye quoi o ye fɛn ye min bɔra tiɲɛna Asie yan fan de fɛ n'o ye Chine ni Inde ninnu Malaisie ninnu ni Indonésie ka côté la bon o mɛnna dɛ an bɛ ka san 2000 ka se san 5000 ko de ma o mɛnna yɛrɛ yɛrɛ de a taara yɔrɔ jumɛn mɔgɔ minnu carila ka bɔ u ka yɔrɔw la ka taa diɲɛ ɲɛfɛ n'o ye européens ye olu de n'u seginna u ka yɔrɔ la u seginna u ka yɔrɔ la u sɔrɔla ka tɔgɔw da u la tɔgɔ jumɛn bɛ sɛ la scientifiquement parlant ko Gallus i m'a ye o ye min ye an taara ɲini k'a ye k'a fɔ ko kɔrɔ b'o la kɔrɔ b'o la munna ko faransɛdugu n'o ye faransi ye o wolola ka bɔ groupe min na n'o ye gaulois ye quoi voilà olu de kun na kan kuma bɛɛ u bɛ kɛ i b'a fɔ ko sɛw i m'a ye parce que u tɛ na dogo la ni donnaw nana i ka yɔrɔ la ni su bɛ fara ka bɔ tile la ni tile bɛ fara ka bɔ su la i b'a ye donnaw bɛ kasi wa ni tile sera camancɛ jɔnjɔn fana ma donnaw bɛ kasi wa ko bɛ ko la n'o bɛ ɲɛsin i ka sigiyɔrɔ fana ma donnaw bɛ kasi u ye faransɛw ye o mankutu ninnu ta ka o ni gaulois jogo bɛn ɲɔgɔn ma i m'a ye ka sɔrɔ ka sɛ yɛrɛ wele ko ni sɛ mankan bɛ bɔ dɔrɔn ko gaulois u yɛrɛ commencera ka gaulois yɛrɛ wele ko sɛw i m'a ye fo i n'a fɔ kuma dɔ kɛra ayiwa tɔgɔ fɔ man di ye dɛ anw bɛ fɛn dɔw wele yan ko sɛ i y'a ye parce que u bɛ file fiyɛ et puis u bɛ mɔgɔw lajɔ i y'a faamu wa donc o n'a tɔgɔyaw de don quoi donc ja tubabuw de fɔlɔ wulila ka u ka siya nin wele ko sɛw olu tɛ dogo quoi an yɛrɛ b'a fɔ sisan ko dunukɔrɔ kunkolo tɛ dogo naji la c'est comme si mɔgɔ mun kɔni qui se fait facilement remarquer a y'a fɔ ko nin ye dunukɔrɔ kunkolo ye donc a b'a fɔ gaulois ninnu c'est à dire olu nakan tɛ dogo donc olu yelen tɛ dogo donc olu ko ninnu sɛlama don quoi voilà ko u sɛlama don donc Gallus ka tila ka n'a kɛ sisan tuguni ko Gallus bɛɛ tɛ dɛ ko Gallus gasu ko domesticus ko an bɛ domestique fana dɔn ko bagan minnu nana mun kolo quoi an ye mun kolo k'a mara an bolo an kɔrɔ so kɔnɔ u bɔra kungo kɔnɔ fɛn mɔgɔ caman bɛ ɲinɛ mun kɔ fɛn ninnu bɛɛ hali an bɛ suman minnu sɛnɛ a bɛɛ ye kungo kɔnɔ fɛnw de ye anw de ye a bɛɛ domestique wulu ninnu wo jakuma wo sɛ wo pigeon wo tɔngɔnɔ wo an de y'a bɛɛ domestique bon mais jusqu'à ce k'a kɛra mɔgɔw yɛrɛ kɔrɔ i b'a fɔ ko depuis bɔgɔya daminɛna i b'a fɔ damari yɛrɛ de n'u bila an sɛgɛrɛ an k'an sago k'a la quoi an nana sɔrɔ kungo dara n ko anw yɛrɛ mun filɛ anw ye mɔgɔw ye anw nana sɔrɔ kungoba bɛ yen anw yɛrɛ ye kungoba produit de kungoba fɛnw de don donc sisan n'an ko k'an bɛ nin sɛko nin ta k'a walawala walasa an n'an lamɛnjɛkulu an ka se ka nin ko nin jateminɛ an b'a ye k'a fɔ sɛ ye kabako fɛn de ye wa dɔnniya caman b'a la tuma dɔ la i ma sigi ni min ye i b'o yaala fana voilà donc sisan nɔ sɛ filɛ nin ye n'i ye sɛ sɔrɔ ne ka nazaraw ye ka sɛ jateminɛ fo ka sɛw sɔrɔ min bɛ se ka fanda ko 2 kɛ tile kelen i m'a ye a bɛ 1 da sɔgɔma a bɛ 1 da su fɛ a tiɲɛna o y'u ka baara ye mais a ka d'anw ye an ka sɛ sɔrɔ min bɛ fan da tile kelen fan kelen wa n'u ka fan sera a bɛ dépend sɛ de la fanden 11 fanden 13 fanden 15 u bɛ bugɔ a kan quoi sɛba kelen ne kɔni y'o ye Lafiyabugu a taara fu fanden 21 k'a bɛɛ tɔɔrɔ fana ka wuli n'a den i m'a ye bon a bɛ sɔrɔ balo kɛcogo a bɛ kɛ yɔrɔ min na ani a bɛ jatela cogo min na o sigida la n'o y'a sɔrɔ mɔgɔw b'a gɛn ou bien mɔgɔw b'a balo de i m'a ye donc o ye sɛ ka a tɔgɔ ani a bɛ reproduit cogo min na a bɛ caya cogo min na bon sisan nɔ n'i ko k'i b'o sɛ ta k'a lajɛ mun yɛrɛ y'a to ko anw nana kɛ sɛtigiw ye fo ka sɛ caman fana sɔrɔ minnu tɔgɔ tɛ kelen i n'a fɔ dononbile o ye sɛ cɛman ye i b'a fɔ turu 100 i m'a ye i b'a fɔ ko sɛ balasɛ i b'a fɔ kolonsɛ dakisɛsɛ dususumashɛ nin fɛn ninnu bɛɛ bɛ yen nɔ a bɛɛ ye sɛ de bon i b'a musomayɔrɔ ni a cɛmayɔrɔ dɔn cogo di i bɛ taa sɔrɔ tulukala i m'a ye tulu de bɛ cɛmanw na muso ni tulu fitinin de b'a la tuluba bɛ cɛmanw la tulu fitinin bɛ musomanw na bon ani fana cɛmanw bɛ bonya ka janya nka musomanw bɛ bonya de ka fa quoi ka kɛ i n'a fɔ u tɛ bonya ka surun u tɛ surunya sa mais u bɛ bonya ka fa
u bɛ koori ka ɲa donc o de ye o sɛko ye anw fɛ yan nɔ i m'a ye donc sɛ nin kɔrɔ caman de b'a la sisan a bɛɛ la nɔgɔmani ye min ye o ye kasikan de ye i b'a dɔn kɔsan in na ne bɔra min kalama ko dununcɛ man'i jɔ ka kasi ale bɛ yɔrɔ min na e bɛ a mankan mɛn anw bɛ yan kungo so dɛ anw bɛ donnow kasikan mɛn minnu bɛ gitɔrɔn kɔfɛ sɔgɔma fajirida fɛ donno bɛ wuli k'i jɔ dɔrɔn k'a fɔ ko kokori ko an b'a dɔn k'a fɔ ko dugujɛ tɔ man jan an ye a ye ko nanzaraw ani scientifiques farala ɲɔgɔn kan ka sɛ bonya lajɛ donno sɛ a mana bonya cogo o cogo k'a bonya lajɛ ka tila k'a mankan ta yɔrɔ lajɛ ka u yɛrɛ ɲininka sisan ko ni mɔgɔ kun bɛ se ka o ɲɔgɔn ladege mɔgɔ kelen jɔlen sisan e bonya ni janya ka kasi fanga sɔrɔ i b'a fɔ donno bɛ kasi cogo min na ko la i mankan kun bɛ se ka se yɔrɔ jumɛn o yɔrɔ la an tɛ ka yɔrɔ si jateminɛ an bɛ k'a fɔ de 80 km autour de Bamako kangaba ninnu ni nɛgɛla ninnu ni marakakungo ninnu ani welesebugu ninnu i bɛ Bamako yan dɛ ni e ka bon e ka jan e ka dɔnniya sɔrɔ i b'a fɔ donno cɛ bɛ kasi cogo min na ko e mankan ka se 80 km autour de Bamako yɔrɔ an b'a dɔn k'a fɔ ko o ye sɛ kɛ dagamanafɛn de ye ça veut kuma fɔ cogo wɛrɛ la donno kɔrɔ kasikan a mankan bi taa yɔrɔ jan cogo min ça veut kuma bɛ mun nɔfɛ scientifique ɲininikɛla dɔw de ko n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ yɛrɛ kumakan tun bɛ taa o cogoya kelen in na ko mɔgɔ kelen jɔlen bɛ se tun kumakan bɛ mɔgɔ wɛrɛ lasɔrɔ a 80 km o tɛ kabako ye mais sisan problème kɛra min ye c'est que u ko mun de kelen na sɛ bɛ se k'o kɛ k'a sɔrɔ a yɛrɛ tulo den ma ci parce que an kana jateminɛ k'a fɔ ale de bɛ ka mankan bɔ tulo dun b'a la ko sisan ale gɔnɔ kɔnɔ a n'a tuloju kɔrɔ n'a bɛna kasi sisan ni sɛ y'i funu k'a bɛ kasi k'a kan lasama bɛɛ ta ye a b'a kan de lasama ça fait falaka dɔ de bɛ yen o bɛ sin ka taa tulo ninnu na fɔlɔ k'o datugu sɛ bɛ sɔrɔ ka kule a yɛrɛ t'a mɛn i m'a ye ale yɛrɛ t'a mɛn nka a b'a dɔn k'a kasira quoi nin bɛ taa yɔrɔ jan koyi n ko an y'a ye mɔgɔ welela dɔw bɛ mɔgɔ wele k'u kana bato la u b'u bolo da u tulo la n'i y'o ye mɔgɔ minnu bɛ weleli kɛ k'a ye na bato la u b'u bolo da u tulo la ka sɔrɔ ka kule parce que n'a fanga bonyana cogo dɔ la tuloden dɛ a bɛ jouer a kan tuma dɔ la dɔw b'a fɔ k'a bɛ tuloden ci donc sebagaya dɔ b'o kɔnɔ sunkun kɔnɔ min ye an ka ɲinita ye min y'an ka fɛn yeta ye donc o ye sɛ n'a a mankan ye an bɛ taa tuguni an b'a ye ko sɛ bɛ kasi tuma mun na an b'a ye k'a fɔ mɔgɔw b'a fɔ ani dɔnniya yɛrɛ ye o faamuya k'a fɔ dibi ni yelen furancɛ de don ni dibi ni yelen furancɛ don an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ sɔlɔmidonya baara caman b'o la quoi i m'a ye dibi ni yelen nin o de y'a to sɛ bɛ kasi ka dibi fara ale bɛ kɛnɛ cida quoi kɛnɛ cida sɛ b'o kasi ka dugu fara dibi tatɔ don yelen natɔ don ale b'a fɔ ko dugu kura jɛra o furancɛnin dɛ ko caman de b'o yɔrɔ la bon dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko an ka diɲɛ ani diɲɛ wɛrɛ furancɛfɛn de don i m'a ye k'a fɔ ko mɔgɔ min b'i ci kɛ sɛ faga ye n'an ka f'i ɲɛna sɛ min t'i ta ye ka wali sɛ minɛ k'a faga wali kelen ka sɛ ta k'a don fɛn dɔ la nkalon kan quoi sɛ b'i lebu n'a ye donc u b'a fɔ o yɔrɔ de la k'a fɔ ko sɛ kasikan ni tiɲɛ bɛ ɲɔgɔn bolo quoi ni dun ye tiɲɛ ko kuma fɔ dɔrɔn n bɛ n bolo da dugu la karamɔgɔw ye yan dɛ o y'i jigilen dugu ma parce que tiɲɛ bɛ da dugu ma o tiɲɛ fana bɛ yen bon ani fana donsow bɛ baara kɛ n'a ye ani dɔmɔw bɛ baara kɛ n'a ye tiɲɛ ɲinini kama fɔ min ma ko laturu donc a bɛ fɔ min ma ko laturu donc mɔgɔw bɛ se ka baara kɛ n'a ye bon o n'a ta bɛɛ sɛ bɛ kuma a fagatɔ sɛ bɛ kuma a minɛtɔ sɛ bɛ kuma a bolitɔ sɛ bɛ kuma a kasikan n'a bɛ kamalenya la fana a bɛ se kamalenya la dɛ a bɛ se kamalenya fana na bon o fura fana ɲuman bɛ sɛ la i y'a ye kamalenya ɲuman yɛrɛ fura bɔfɛn de ye sɛ ye i m'a ye k'a fɔ ko baganmisɛnnin don anw senkɔrɔ mɔgɔ caman bɛ bi dugu kɔnɔ an b'u munumutɔ ye dɔrɔn sɛ jeniyɔrɔ de la nka u t'a dɔn k'a fɔ ko sɛ ma bɔ sɛ la dɛ ale bɛ face minnu bɔ pour impressionner la femelle c'est tellement drôle bon a b'a kan lasama a bɛ funu fana ani n'a bɛ boli la a b'a waga ka taga a kɛrɛ kan fana bon ani fana dutigiya ma donn'o ka baara bɔ sɛkulu cɛla i b'a ye ale de bɛ danger natɔ ye ale de bɛ sɛmusow bɛɛ lakana wa sɛdenw bɛɛ bɛ boli ka taa kɔfɛ an'u b'a kɛrɛfɛ fana n'u bɛ kasi donc o bolo ma sisan anw bɛ nin bagan nin lajɛ an senkɔrɔ k'a fɔ ko dukɔnɔ bagan don mɔgɔ bɛ se k'a mara mɔgɔ k'a mara yɛrɛ parce que a fan bɛɛ bɛ baara kɛ nka a n'a kɛcogoya fana ani sɔn min b'a la
i m'a ye ni mais dunugɔrɔ filɛ boli ka nɔgɔ a ma dɛ ale kɔni ale b'a se kɛ dɔɔni dɔrɔn n'a gana ale b'a yɛrɛ ta de a bɛ boli ka segin de ko Bob Marley de y'o fɔ ko n'i bolila danger ɲɛ k'i bɛ taa balo de ko ka sɔrɔ ka segin ka na i t'a sara a la donc o bagan de filɛ nin ye mɔgɔw k'a lajɛ dɔrɔn k'a fɔ ko sɛ mara ka ɲi so kɔnɔ sɛ mara ka ɲi sigida la et puis sɛ bɛ kɛ ka mago caman dilan bon min yɛrɛ ye ne ni sɛw fɔ ɲɔgɔn kɔ kungo so yan n b'o fana fɔ i m'a ye kɔngɔko kɔnɔ kasikan in ka bɔ o ma o ye fɛn de ye quoi sɛ bɛ fɛn ɲɛnama misɛnnin bɛɛ de dun ka bɔ du kɔnɔ a kɛra ntori misɛnnin ye sadennin soron tala ye a kɛra korokaradenninw ye a kɛra kɔtɛdenninw ye a kɛra fɛn o fɛn a bɛ tila ka taa fana bin misɛnninw ni nanfɛn misɛnnin fɛn o fɛn bɛ fili so kɔnɔ kolon kɛrɛfɛ sɛ nafa b'a la dɛ a bɛ suman bɛ kɛ balo de ye ka tila ka don ale yɛrɛ la parce que suman misɛn fɛn o fɛn bɛ bi kolonda fɛ i kana miiri k'a fɔ ko a binna dɛ ni sɛ y'a sogi o sɛ mana faga e ka t'o sɔrɔ sɛ in joki la o bɛ kɛ ka baaraw kɛ quoi bon i m'a ye donc nin fɛn ninnu de ye sɛ mara diyaw ye mɔgɔw bɛ ka nin bagan nin lajɛ so kɔnɔ bagan min t'anw ta ye f'a bɔra fo Asie du Sud-Est anw de y'a don an ka kow labɛn cogo la ka sɔrɔ ka fanga ɲini n'a ye donc o yɔrɔ de la an bɛ vraiment an bɛnbaw fo parce que olu ye baara kɛ n'a ye ka kɔrɔw sɔrɔ a la ka sɔrɔ ka a ɲɛnakali k'a ka s'anw ma bi n'anw fana bɛ k'a ɲɛfɔ k'a tɔnɔbɔ k'a bila anw ye bi n'anw bɛ ka o sama ka don an ka kow la donc sisan tubabu sɛw cayara on b'a ye dɔw b'a fɔ ko baranasɛ dɔw b'a fɔ poulet de chair ka fɛn ninnu fɔ nka sɛ do dɛ n'i ma farati ka fagacogo façon dɔ k'a la ŋaniya dɔ kan ni mɔgɔ bɛ yen min bɛ sɛ kalan kɛ n'i ye sɛ kantigɛ k'a fili a tigi b'a kalan min bɛ kɛ so kɔnɔ a tigi b'a dɔn i m'a ye o de y'anw ka baganko ni sunkun kɔnɔko ni tɔmɔ siraw yɛrɛ mais bibi in na a bɛ fɔ fɛn ma ko poulet de chair ni fɛnw parce que problème kɛra mun ye anw fana farafin kuma dɔ la ma surtout an sannama an dontɔ ko la ko dɔ bɔtɔ parce que an bɛ ka sɛko in kɛ cogoya min na bon jamana minnu ye a daminɛ an ye olu bɛ ka commencer k'a kɔlɔlɔw ye mais anw bɛ k'a kɛ ka sɔrɔ an tɛ ka kɔlɔlɔ in ɲɛsigi c'est ça le problème parce que a b'a fɔ sa olu sɛ ninnu bɛ dilan laboratoire de la c'est-à-dire fɛn espèce dɔw de bɛ courager ka fɛn pour que sɛ ninnu ma dabɔ u ka reproduire quoi c'est-à-dire olu yɛrɛ ka den sɔrɔ a ma dabɔ o kama o sɛw yɛrɛ ka bonya joona o sogo ka don a dabɔra o de kama o ye kelen ye donc a b'a fɔ sisan sɛdennin ye sɛba fari ta ka sɔrɔ sɛdennin don donc parce que sɛ tile 40 sɛ kalo kelen o ye sɛdennin de ye donc a b'a fɔ mais a yanga ye sɛba yanga ye mais sɛdennin don donc o de kama an ka sɔnniw ni an ka do siraw n'an ka sarakaw la o sɛ ninnu poulet chair ninnu t'i ka ye n'i y'a ka ye dɔrɔn i b'i yɛrɛ ka ko datugu ne parce que sɛdennin de don quoi mais e de ɲagalen don a la quoi bon maintenant sisan i b'a ye fana o dɔw bɛ yen pɔnezi ninnu par exemple olu bɛ dabɔ kili da de kama mais o bɛ kili mun da o kili tɛ tɔɔrɔ quoi o bɛ dabɔ dunni de kama bon maintenant si nous ne faisons pas la part des choses an ka kan ka dan yɔrɔ jumɛn na ni o côté in na bon an bɛ a fɔ min ma ko farafinsɛ n'an ye an ka poulet domestique ninnu an fana ka kan ka dan yɔrɔ jumɛn c'est-à-dire olu bɛ tɔnɔbɔ cogo di ka wara ɔ dɔw ninnu fana b'an nafa cogo di ka sɔrɔ a bɛ ka kɔlɔlɔ min se mɔgɔ dɔw ma a m'o ɲɔgɔn se anw ma il faut penser à tout ça mais n'a y'a kɛ dɔrɔn bon sogo don an k'a dun dama ye bon ça pose problème et puis côté ésotérique aussi i y'a fɔ cogoya min na an ka saraka fɛn caman bɛ yen sɛ b'a la tiɲɛdalaw bɛ sɛ kɛ ka tiɲɛ saraka minnu ye kolonifilaw do sira wɛrɛw sɛ b'a la an ka sɔnni fɛn ka dɔgɔn sɛ tɛ mun na i b'a sɔrɔ sɛ bɛ yen fɛn wɛrɛ bɛ yen mais sɛ kɔni fana b'a la i b'a sɔrɔ sɛ woro b'a la yɛrɛ woro t'a la mais sɛ b'a la bon dɔw bɛ sɛ ni fɛn wɛrɛw b'o la sɛ ni wulu sɛ ni ba sɛ ni misi ainsi de suite mais i t'a sɔrɔ sɛ b'a caman na bon a dun bugun ka di fana bon anw dun fana ka anw mago bɛ jɔ a la sira minnu fɛ i b'a ye olu caman b'a la n'a fɔra ko dusuma sɛ i bɛ sin ka sɛ yɛrɛ lajɛ i b'o lihala a la n'a fɔra ko dakisɛ sɛ i b'o lihala a la n'a fɔra ko kolon sɛ i b'o lihala a la o yefari ye a la quoi bon n'a fɔra fana ko nin ye turu kɛmɛ i b'o yefari ye a la bon n'a fɔra ko nin ye sɛjɛ dunujɛ dunubilen a finman donc si saba sɛ si fila sɛ ainsi de suite donc fanbuguri sɛ i b'o ye a la fana kogo sɛ donc c'est toujours comme ça donc o la an fɛ an ka ladala ko n'an ka saraka ko n'an ka dɔ ko la a nafa ka bon fana la kosɛbɛ mais n bɛ segin a kan ni mɔgɔ mago bɛ sɛ kɔni na k'a dun dɔrɔn i bɛ se ka taa poulet chair san mais ni kɔni mago bɛ do sira la i b'a fɔ saraka sira la n'i taara fɛn san i yɛrɛ de nɛgɛ voilà donc parce que pour la simple raison que an fɛ saraka la fɛn sebali
o saraka siraw be yen quoi olu siraw be mais fɛn mun ni fɛn sebali man ka don a la ni y'a don a la i b'a fɔ e ye fɛn datugunen fɛn mago bɛ dayɛlɛnin na e ye fɛn datugunen kɛ k'a kɛ parce que fɛn mun kɔgɔra n'a fana bɛ se ka den di i b'a fɔ ale ye dayɛlɛnen don donc n'i y'o don fɛn mun na ani fɛn mun ma se den sɔrɔ ye fɔlɔ olu tɛ kelen voilà donc sɛri in dun a tɛ se ka kɛ saraka pour la simple raison que sɛdennin don mais a sogo de yanga ka bon donc ni dundala gansan don o ye ko wɛrɛ mais ni mago sira wɛrɛ don donc n'i y'a ko ye c'est un problème donc dakura laban jumɛn b'i bolo sur cet aspect hali dundala ko la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko anw ka sɛ kolomisɛnnin de ka timi ka tɛmɛ sɛ poulet de chair kan parce que produit de bɛ kɛ ka sɛ labalo ka tɛmɛ ni mɔgɔ sɛ min bɛ yala yala du kɔnɔ ka fɛn tɔmɔ du kɔnɔ k'a yɛrɛ la a yɛrɛ b'o de dɔn voilà o de bolo ma sisan ne y'a fɔ n ko sɛ bɛ fɛn misɛnnin caman tɔmɔ ka bɔ so kɔnɔ minnu yɛrɛ bɛ tila ka tɔmɔ tuguni ka kɛ magoɲɛsɛ ye ka kɛ magoɲɛna ye n'o ye sɛ jɔgu ni a pɛpɛni ninnu ni a nogo ni fɛn wɛrɛw ye nin bɛɛ y'anw ka do kɔnɔ kumaw n'an ka ladilikanw ye mun b'a fɔ ko an ka sunkun ɲininka tiɲɛ na an ka sɛ maracogo ɲini an ka sɛ bila an bolo kɔrɔ ni sɛ ninnu talen donon kelen ani sɛmuso 3 ni 4 dɔrɔn a b'i ka dukɔnɔna sɛya quoi i bɛ se ka fɛn caman sɔrɔ a la i bɛ se ka ko dɔw kunbɛn n'a ye wa i bɛ se ka mago caman dilan n'a ye i m'a ye donc tiɲɛ yɛrɛ la k'a fɔ ko bagan don min kɔni kɛlen bɛ duntanfɛn dɔrɔn de ye sisan an ka hakili to a la k'a fɔ o dɔrɔn tɛ dɛ bon et puis sɛ min bɛ faga n'i b'a faga k'a di ka denbaya ma ani e b'i bɛ taa sɛ fagalen san i yɛrɛ ɲininka jɔn de ye sɛ in faga sɛ in fagara cogo di a kɛra a nettoyera cogo di yan'a ka don furu la cogo min na an tɛ nin si jate minɛ na an kɔni bɛ taa san dɔrɔn de i m'a ye mais an ka wuli k'an yɛrɛ dɛmɛ cogo dɔ la bamananya yɛrɛ sira kan ka sunkun ɲininka nin ko nin na walasa anw bɛ se ka segin an yɛrɛ ma i n'a fɔ an bɛ k'an lili yɔrɔ ɲini cogo min na nin ko nin kan donc nin bagan min filɛ bagan dɔɔnin tɛ bagan dennin tɛ bagan kɔgɔlen de don nafama de don an ka sigida la ko an k'a minɛ ka ɲa walasa an bɛ se ka an bɛnbaw tɔnɔ bɔ ani ka sini labɛn n'a ye cogo min na aya basi tɛ hakili la nin bɛ somɔgɔ sama bɔ donc la an bɛ fili ka da yan ko kumada tun bɛ galus domestique de kan n'o ye poulet domestique ye pour la poule et le coq donc ka se ka ɲɛfɔli dɔ kɛ o kan donc sɛmuso de ye poule ye français la et donokɔrɔ ye coq ye voilà sɛden o ye poussin o tɛ yan voilà donc o la an bɛ fili ka da yan ko yaman dɔn triple hotel ngana manga kota sasa ani na sasa gingingi ani ganganga ko bankoma ani sonkoma ko tema sunzun ani batema sunzun sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bolo mina yiri ko sa to ani lento suzu fana ani len shima ko tarabali kun do brisa meme ko kami do to fin krikri aboto fin wuri chori o ko likuru kle marakuru kono don ko koli jurumani koli barama dans ko ni ko